Chad jamana ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ k'olu bɛna bɔ CPI la kunun ko u ye bataki kɛ ka minisiri m'u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna sa n'o ye Ibrahim Adam Mamati ye ale y'a yira k'u ka jamana ɲɛmaw y'a yira sa ko min ye CPI ye olu ɲɛ tɛ a la sariya baara la sariya min bɛ baara kɛ jɛlenya ni tilennenya kan fɛɛrɛ minnu sigilen don a kɔnɔna na o tɛ ka olu wasa bi wa min ye jalakiliw ye sugandiliw bɛ ka kan na ni ɲɛnawoloma bɛ ka kɛ u ka kɛlɛ u ka kiiri tigɛ cogo la CPI ɲɛmaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin filɛ ka nin bɔli min kɛ nin ye k'a kɔlɔlɔntan tɛ sabula k'olu tun ye fɛɛrɛw sigi sen kan Tchadikaw fɛ yen min ye Tchad ye ale nana sɔrɔ AES jamanaw olu fana ye walan sɛmɛ k'a fɔ ko olu bɛ taa sabula nin waati na olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko min ye CPI ye a kiiri tigɛ cogo ma diya olu ye ɲɛnawoloma bɛ kiiri tigɛ in na Donald Trump yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko CPI ko k'a ci ka bɔ yen o wulikajɔ dɔw yɛrɛ senfɛ sa a yira k'a fɔ nin waati laban in yɛrɛ la min ye CPI yɛrɛ procureur ye tɛgɛ dara ale kan k'ale yɛrɛ jɔyɔrɔ minɛ a la ko sabula ko min ye degun ye a y'o ta k'o ɲɛsin a ka baarakɛla musoman dɔ o ma o y'a to sa o ye ko ale ka baara bila pewu Cameroun jamana ɲɛma a bɛ ɲini ka na kalo damadɔ bɔ ale tɛ jamana kɔnɔna na kabini juin kalo tɛmɛnen si bɛ san 93 la n'o ye Paul Biya ye a bɛ fanga la nin y'a san 40 ye dugudenw kɔni kɛlen don ka kuma gan kosɛbɛ u y'a yira sa ko kabini juin kalo kɔni a bɛ Susikaw olu fɛ yen Egypte jamana ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye pétrole ye litiri miliyɔn 200 ale sera ka o de feere san 2000 ale ni 26 kalo 6 fɔlɔ kɔnɔna na ko ka ca n'u ka sango feerelen bɛɛ lajɛlen san kuru kara bɛɛ ko b'a yira sa k'a fɔ ko min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye u n'aw kɛ minisiri min bɛ pétrole ko kunna Egyptekaw fɛ ale de ye baabu in di Faranskaw y'a yira sa ko wulikajɔ ni baara foyi t'u olu la bi ni tasuma fagali tɛ tasuma min bɛ n'o kɛlen don k'u ka kungo camanba minɛ waleya in bɛ ka kɔlɔlɔ caman lase u ma u ka minisiri min bɛ yen ni ale bɛ kungokow yɛrɛ kunna n'o ye Monique Barbu ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in kɔni na Giron ni tasuma kɔni baga fagara nka min ye hectare 40,000 ye 42 ye tasuma ye tiɲɛni de kɛ ye nin waati in kɔni na a bɛ ka mada nka fɔ ko a banna a y'a yira k'a fɔ ko a ma ban ko sabula halisa funteni barika bonyanen don Espagne ale fana bɛ k'i labɛn ka tasuma ba wɛrɛ kunbɛn tuguni sabula funteni lahawta n'o wulila ka ban olu ka kungo kɔni bɛ mɛnɛ u yɛrɛ ma ten u y'a yira sa k'a fɔ k'u ka jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ météo ko kunna o ye kibaruya di sa ko bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ yaasa ka se ka ni funteni lahawta min kan ka sigi u ka jamana kɔnɔ tile 2 in kɔnɔna na ka se ka ale kunbɛn min ɲɔgɔnna deli ka kɛ Israel premier ministre n'o ye Benjamin Netanyahu ye ale y'a yira sa ko a ŋaniya b'a kɔnɔ ka taa min ye Nations Unies ale ka jɛrɛba min kan ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la New York kaw fɛ yen New York dun maire n'o o ye Zoran Madani ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko n'a sen sura ye k'u b'a minɛ sabula min ye mandat d'arrêt CPI ka mandat d'arrêt k'o bɛ a kɔ a kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma k'a bɛna na taa ye Amérique jamana ɲɛmaw y'a yira sa k'a ka taa ko foyi tɛ se ka kɛ a la min ye New York maire kɔni kalekan don ko n'a sen sura ye don o don ale b'a minɛ k'a di CPI ma olu ma u ka taa kiiri États-Unis kɔnɔna na sa dɔgɔkun 2 ye États-Unis kɔni tɛ ka mugu ci kɛ tuguni Irankaw ka taa olu juguya la tile sabanan in n'o ye su sabanan ye ka tugu ɲɔgɔn kɔ min ye États-Unis ka mugukanw jɔra kosɛbɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko n'o kɔni sera ka mɛn sen na sigikafɔ na se ka kurakuraya États-Unis ale ni Iran cɛ yaasa basigi bɛ se ka kɛ cogo min na Canal ale y'a yira sa k'a fɔ ko ale ka wulikajɔ n'a ka sew kɔnɔna na euro miliyari 1 a b'o de don ja la san 2028 ka taa bila san 2032 la sinima minnu bɛ bɔ sa farafinna ni farajɛla ni nansara jamanaw kɔnɔna na u y'a yira sa ko a n'olu kɔni jɛkulu maaw ye bɛnkan tɛgɛnɔ bila bɛnkan min b'a to u bɛ se cogo min na ka nin wulikajɔ in kɛ Maxime Sada ni ale yɛrɛ Canal ɲɛmaa ye kibaruya in bɔra ale yɔrɔ